kuma ye o ka don an ka wasablon kɔnɔna la an ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o cogo la sabula CNT ale bɛ ka wasablon ka o nɔnabila kunu fɛn min kɔni ye a débat ye a ɲɔgɔn sama bonyana kosɛbɛ k'a ko kɛra cogo di CNT kɔnɔna la kunu accord kunkan ko kunnafoniyaw kan Isa Kaba Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Kabanga foli biye fanta tomota foli jara nyembe yɛrɛ fo ka Antoine Anyama fo ka foli di lamɛbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen mo mana kɛ fan fa i bisimila Kaba ɲininkali fɔlɔ min ye an b'a fɛ k'a dɔn kun jumɛn de la fo ka n'a bila sisan na fɛn min accord ko kuma ye o kuma don CNT kɔnɔna la fɔlɔ a san wɔɔrɔ de ye nin ye accord a tigɛ nɔ bila la nka yani a ka tigɛ nɔ bila normalement ko kan ka kɛ cogo min a kan ka tɛmɛ bulonba de fɛ mɔgɔ caman b'o kuma fɔ ka caya ko fɛn o fɛn ma tɛmɛ bulonba fɛ bɛjɛ fanga kɔnɔna la démocratie fanga kɔnɔna la ko o bɛ accord in yɛrɛ o bɛ a don kalama la accord yɛrɛ lagosibagaw olu ka kɛlɛkɛ bere yɛrɛ ko kun min na accord ma tali min kɛ bulonba la ka taa kuma fɔ yen nɔ parce que bulonba de ye jamanadenw kuma kun fɔ yɔrɔ ye donc du fait que a ma taa yen nɔ mɔgɔ caman fɛ accord in nafa ka dɔgɔ wa a tɛ jamana impliqué i b'a dɔn k'a fɔ baara in kɛra hukumu min kɔnɔ hakililajiginna n'i y'a tariku bɔ dɔɔni gɛlɛya nana jamana la san 2012 nka gɛlɛya a wagati a tun bɛ mɔgɔw kunna ko gɛlɛya ye gɛlɛya kelen de séparatisme minnu ko olu bɛ fɛ k'u ta fan ta jamana la mɔgɔw tun fɛ k'o de ye gɛlɛya ye mais binganikɛlaw nalen ka na bin wagati min a nana ye ka fɔ ja tilalikɛla ninnu kelen tɛ nka olu kɛrɛfɛ maa wɛrɛw bɛ yen nɔ n'o ye diinɛ gɛlɛntigiw ye terroriste ka fara anw ka armée kan o ka fara minnu b'a la k'olu b'u ka yɛrɛya ta o an bɛɛ gɛnna ka bɔ jamana fan dɔ fɛ k'a daminɛ Tombouctou k'a daminɛ Kidal fo Tombouctou donc o donna bɛrɛ la diinɛ ko gɛlɛntigi ninnu fɛ k'an bɛɛ gɛn minnu b'a la k'olu bɛ fɛ ka u ka fan ta o ani Mali armée donc bɛɛ gɛnnen sisan nanzaraw nana fara an kan ka se ka yɔrɔ ninnu récupérer Tombouctou ni Gao libéré la nka Kidal taara ka di minnu tun b'a la k'a fɔ ko olu ta y'u ka yɔrɔ ye n'o ye MNLA n'a jɛɲɔgɔn ye ka Kidal di olu ma diinɛ gɛlɛntigiw talen maintenant jamana de y'a laɲini k'a kɛ sigikafɔ ye k'a kɛ fɛn bɛɛ k'u ka jamana o yɔrɔ min n'u kelen don k'o minɛ u k'a to jamana ka se k'a ka yɛrɛya boli o kan o baara nana gɛlɛya premier ministre Musa Mara wulila 2014 k'a bɛ taa jamana yɛrɛya fɔ yen nɔ a kunkan ko gɛlɛyara muguciw bɔra la maa caman fagara a la o kɛra sababu ye ka ko gɛlɛya fo Mauritanie président o wagati o de bolibagatɔ ka bɔ Mauritanie ka na an ka maa minnu minɛna a tile filanin kɔnɔ k'olu labila donc o de ye bɛnkan sɛbɛn ko la teliya o y'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kuma tun bɛ ka fɔ Burkina de an tun bɛ négociation na Burkina de Blaise Compaoré fɛ yen nka malidenw nan'u sigi k'u jateminɛ tiɲɛ don anw sigiɲɔgɔn ye Burkina ye nka masakɛ min tun b'u kunna o wagati o a bɛ i n'a fɔ anw ka kuntilenna tun t'o ka kuntilenna ye donc an ye ko ta ka taa n'a ye Algérie ko taara ka taa n'a ye Algérie anw dɛsɛlen de taara négociation na donc négociation yɛrɛ mɔgɔ u ye commission fɔlɔ min sigi o commission fɔlɔ mɔgɔ caman tun ye ministère des affaires étrangères mɔgɔw de ministre ani mɔgɔ wɛrɛw ani jamanakuntigi ye danaya da premier ministre kɔrɔ Moribo Keita kan ala ma hinɛla la k'ale kɛ a ka représentant ye accord ko la a nana gɛlɛya ka gɛlɛya société civile ko a tɛ ɲa min kɔ ko k'olu sen don a la donc Oumou Sall Seck ninnu ni mɔgɔ damadɔni farala kan donc a kɛra i b'a fɔ mɔgɔ damadɔni maliden damadɔni de da tun bɛ accord ko kuma in na i n'a fɔ ko tun bɛ cogo min ko tun ka gɛlɛn ka se hakɛ dɔ ma chance ma sɔrɔ fiyewu yanni accord ka tigɛ nɔ bila mɔgɔw k'a dɔn Mali y'i kun don mun kɔrɔ mɔgɔ damadɔni minnu n'an y'u fɔ Moribo Keita ani ministère des affaires étrangères mɔgɔ damadɔni ani société civile mɔgɔ minnu n'olu taara ka fara a kan en tout et pour tout a wagati a tun tɛ mɔgɔ tan bɔ minnu b'a dɔn sincèrement min bɛ accord kɔnɔ o cogoya la ten tɔ k'a ficeler k'a baara bɛɛ ban k'a cɛ ka na n'a ye Bamako atelier damadɔni organisera mais accord kunkan kuma yɛrɛ ma fɔ yen nɔ donc accord tigɛ nɔ bilala k'a sɔrɔ hali Mali ministre dɔw bɛ yen minnu t'a dɔn min bɛ accord kɔnɔna la kuma tɛ assemblée ma k'a sɔrɔ
normalement yoni accord kun ka tigɛ nɔ bila accord kun ka taa bulonba de kɔnɔ fɔlɔ bulonba mɔgɔw k'a di olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma olu ka hakilina miiri a kan olu ka tila ka jɛrɛ dɔ kɛ accord ko kuma kan k'u hakilina di a kan ka o de ma kɛ. mais kaba wagati la mun de y'a bali a kun ka taga bulonba kɔnɔna la. minnu taara accord tigɛ nɔ bila olu tun b'a dɔn ko ni accord taara bulonba kɔnɔ n'a dira Mali n'a jɛri la a signeli min kɛra a tun bɛ gɛlɛya depuis o wagati c'est à dire que fɛn tiɲɛnen donna minnu b'a dɔn minnu tun b'a kɔnɔna fɛn dɔn olu b'a dɔn n'i ye nin di a bɛ gɛlɛya malidenw ka sɔn a ma o mana kɛ bulonba ye o mana kɛ yɔrɔ wɛrɛ hali n'i y'a di mairie kɔnɔ hali n'i kun n'a di radio renouveau la mɔgɔ fɔlɔ minnu tun b'a kalan olu tun b'a fɔ ko nin tɛ passé donc a kɛra jakuma bo ye o cogoya la tentɔ a ka signer dɔrɔn l'objectif principal a ka signer dɔrɔn a ka signer teliya la donc accord signer o cogoya la tentɔ san 6 kɔfɛ an y'an ban min ma fo a ka tɛmɛ o sira de fɛ o processus de filɛ nin ye wa discussion ma kɛ autour de l'accord mɔgɔ minnu taara Algérie olu de ye discussion ni ɲɔgɔn sama-samaw kɛ mais il se trouve que mɔgɔw yɛrɛ bɛ jalaki bi ko caman tun bɛ yen nɔ minnu tɛ enjeu dɔn donc san 6 accord ma se ka se assemblée kɔnɔ kunun de a sera assemblée kɔnɔ assemblée nɔlabila n'o ye CNT kunun de a sera CNT kɔnɔna la kaba ka d'an ye i ka kɔntarandi k'an ye a ko tigɛra CNT kɔnɔna la kunun cogo di an y'a mɛn k'a fɔ k'a tun gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko débat juru janyana a janyana ka sɔrɔ kɛ hakilila jiginna min ye commission loi ni o bɛ CNT kɔnɔna la o maaw de ye laɲini kɛ ko komi san 6 bɛɛ tɛmɛna ka sɔrɔ nin baara in ma se ka kɛ ko k'a lajɛ a ka kɛ an bannen don min ma a ka kɛ ni a ɲɛmaa ye Sulemani Den yɛrɛ tun ye karamɔgɔba ye université la donc olu de ye laɲini kɛ tile 3 kɔnɔ ka MINUSMA mɔgɔw wele i n'a fɔ olu impliqué don ka spécialistes wele ka na minnu bɛ accord dɔn minnu t'a jɛngɛ ka na n'a ye ka n'a da donc a dalen ministre so min n'o bɛ réconciliation kunna o ka baara cakɛda dɔ bɛ yen nɔ ni o ɲɛmɔgɔ ye Mamadu Juwara o de ye exposé fɔlɔ kɛ accord bɛ niveau jumɛn na mun bɛ ka balan don a la ale hakilila donc o y'o ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka kuma di CNT mɔgɔw ma kuma dilen CNT mɔgɔw ma mɔgɔ caman ye discours kɛ Isa Kawuji ninnu mɔgɔ caman ye u taw fɔ ka na nka kuma nana se Nusar de ma Nusar de nana ale ka hakilila accord kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen ni Azawadi ko kuma minnu bɛ yen ko Azawadi yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye cuvette kɔ donc o kuma min y'o ye mɔgɔw kana na fɛn dɔw bɛ yen nɔ il faut ka accord in relecture ka kɛ Musala ka kuma man ɲi ale y'olu fɔ ale fana y'a ka kuma fɔ ni dusu ye donc ale de kɔfɛ MLNA cɛ don dɔ bɛ yen min bɛ CNT kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn CNT sigili la dɔ dira groupe armé ma dɔ dira donc o min tɔgɔ ye ko Iknan Ag Suleiman Akli o fana ye kuma ta Nusar kɔfɛ a fana ye a ka dantigɛli kɛ a ko ni ko Azawadi ye cuvette ye ko kɔrɔ ye ko Mali yɛrɛ fana ye o ɲɔgɔnna de donc a bɛ b'a fɔ k'ale taara juru ta n'u ye lagosi min ta ka Azawadi sɛgɛrɛ a fana y'o lagosi ɲɔgɔnna ta ka Mali sɛgɛrɛ a ma da o ma a ko u bɛ accord relecture ko kuma min na ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye a bila a la k'a fɔ ko ka accord ko ka segin a kan ko k'a lajɛ k'i k'i sigi ni kɛlɛ ye k'i k'i sigi a kan ka fɔ siga foyi t'a la olu bɛ taa marifa ta olu bɛ kɛlɛ kɛ donc accord révisé ko kuma a bɛ ɲini ka na kalo damadɔni bɔ a kuma bɛ mɔgɔw la olu tɛ ka fɛn fɔ mais nin y'a kuma ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ ni cɛ o cɛ ni mɔgɔ min y'a décider k'a fɔ ko accord relecture bɛ kɛ i k'i sigi a kan ka fɔ ko i bɛ olu sɔrɔ i ɲɛ wa kɛlɛ bɛ kɛ ko gɛlɛyara a kuma gɛlɛyara kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ a ye kuma in fɔ ani kuma caman wɛrɛw mɔgɔw ye ɲɔgɔn jaabi a kɛra ɲɔgɔn jaabiw ni ɲɔgɔn fɛngɛw ye a gɛlɛyara kosɛbɛ parce que nin kuma in de kɛra élément déclencheur ye a kɛra sababu ye baara yɛrɛ gɛlɛyara kunun baara tɔ ma se ka avancer ten kosɛbɛ baara gɛlɛyara bi ani sini olu sen bɛ kunun ni bi ni sini de don donc a bɛ kuncɛ tile 3 baara de don donc bi n hakili la mɔgɔw ye remarque caman kɛ ka sɔrɔ kɛ CNT membre ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 21 ye nka mɔgɔ min tun bɛ nin salle kɔnɔ kunun a tɛ mɔgɔ 40 bɔ oui a tɛ mɔgɔ 40 bɔ wa o mɔgɔ 40 fana ni sincèrement mɔgɔw n'a fɔra k'a fɔ ko accord ɲɔgɔnna kuma bɛ fɔ malidenw ye danaya da mɔgɔ minnu kan k'u ka taa Mali kunkan kuma fɔ
accord ɲɔgɔn kuma bɛ fɔ fɛn o fɛn ye groupe armé o ye olu ka représentant fɛn CNT kɔnɔ kunu olu bɛɛ tun bɛ salle kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko kuma ɲɛnama de bɛ ka fɔ mais an ka mɔgɔ minnu dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u lakodɔnnen ni kɛlɛ tɛgɛrɛya ye n'u kan ka jamana kunkan ko fɔ olu kila si ma ye nin kɛnɛ in kan vraiment o reproche kɛra n hakili la bi comme accord kelen in kuma de don a bɛ ta la a sira de fɛ ka étape par étape bi hakili la CNT mɔgɔ caman bɛ sɔn ka taa kumaw bɛ batterie cɛ ye kuma min fɔ n'o y'a sɔrɔ min kan ka kɔrɔfɔli min kan ka d'a kan o kɔrɔfɔli na d'a kan n'a tɔ continuer sini ni conclusion minnu bɔra la n'Ala sɔnna an bɛ n'olu fɔ yan. Siga fosi t'a la ɲɛma n bɛ sira d'i ma. Ayiwa Isa Kabase de bɛ n'i ye jateminɛ n'a fɔra ko négociation o kɔrɔ a bɛ taa bɛnkan dɔ la an b'a ye jamana tɔw la n'a bɛ taa bɛnkan na fan kelen kelen bɛɛ b'i yɛrɛ kɔ kosɛbɛ sabu n'i bɛ taa bɛnkan na ni kolofiyara tɛgɛnɔbila bɛ taa kɛ min kan ayiwa ni o jaabiw nana kolofiya tɔ a bɛ sinsin yalima mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kabi bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbila la Mali kolofiyara de wa. Siga foyi t'a la an kolofɛgɛyalen ba de taara bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbilali la donc ni kolofɛgɛyalen taara a tun bɛ i b'a fɔ n'aw ma nin minɛ n'an y'aw to ɲɔgɔn na n'u ye min k'aw la o y'aw kungo ye parce que kana ɲinɛ k'a fɔ Kidal Musa Marakaw voyage sen fɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ n ko fo Mauritanie président de taara fo Kidal Dugulan fɛ parce que an ka autorités yɛrɛ minnu ta ye jamana ye olu sen tun tɛ se ka se Kidal jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔ de bɔra o jamana kɔnɔ ka don duguma sira fɛ ka taa ɲini maa minnu kɛlen don k'an ka surasi dɔ ani préfets camanba minnu tun bɛ Kidal marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka t'olu minɛ walasa u ka labila donc an kolofɛgɛyalen ba taara bɛnkan sɛbɛn signeli la o kɛra sababu ye ko gɛlɛyara kosɛbɛ an ye fɛn caman accepter jamana marabagaw kun fɛ a wagati n'u ye ninnu accepter communauté internationale ani Algérie ninnu n'a ɲɔgɔnnaw b'u dɛmɛ ka baara kɛ mais jigi kun dara fɛn da hakɛ minnu kan k'a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ olu si ma na a sɔrɔla a jigilatigɛ bonyana a sɔrɔla ka fɔ janfa bonyana ko la fɛnɛ ni layidu minnu kun taara jamana ye ka fɔ an bɛ ninnu nɛgɛn ka nin kɛ n'a kɛra an bɛɛ bɛ an fori ka b'u kɔrɔ k'u minɛ ka di aw ma e dun ye tɛgɛnɔbila k'a la k'a la ka ban donc o si ma kɛ layidu caman kun dira an ka mɔgɔ ma digidibi la k'a f'u ɲɛna an bɛ ninnu an bɛ système Russie système walima an bɛ français système k'u la u ka ɲɛmɔgɔ ninnu an b'u dili tigɛ dɔɔni n'o kɛra n'u affaiblila aw bɛ segin aw ka mara kɔnɔ o si ma kɛ a kɛra i b'a fɔ olu dɔw bɛ yen nɔ u tɔ renforcera ka taa fɛ de donc tiɲɛ na anw kolofɛgɛyalen taara nka layidukanw fana kun dira an ma ko waleya minnu bɛ kɛ olu si ma kɛ. nka nin kɔfɛ o jɔyɔrɔ ye min ye ko ka segin a kan k'a kalan k'o tɛna kɛ bilen yalima a ko bɛ se ka kɛ cogo di hakilinaw y'a jira k'a fɔ an bɛna taa ni ten wa walima a ko bɛ taa balan yɔrɔ jumɛn. au fait Antoine an ka tiɲɛ fɔ accord in lawaleyali yɛrɛ c'est quasiment impossible. ayiwa hali ni Mali y'a accepté a côté bɛɛ kan ko k'a lawaleya groupe armé yɛrɛ fan fɛ a tɛ se ka lawaleya n bɛ misaliya kelen di n y'o di Tomota ma yan don mɔgɔ cɛden hakɛ min bɛ fɔ ko k'o don DDR la cɛden hakɛ min bɛ fɔ k'o don DDR la o cɛden hakɛ n'i ko k'o ladon o tɛ SEMA bolo o tɛ plateforme bolo a bɛ fɔ ko ka armée nationale ka cɛden hakɛ dɔ di SEMA ka cɛden hakɛ dɔ di plateforme ka cɛden hakɛ dɔ di bɛɛ ka damakɛɲa an ka don ɲɔgɔn fɛ ka o kɛ DDR ye démobilisation désarmement o k'o ye o cɛdenw t'u bolo n'a fɔra ko ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ o cɛdenw t'u bolo o yɔrɔ bɛ yen nɔ fɛn caman wɛrɛ b'a kɔnɔ i n'a fɔ police territoriale n'i ye police territoriale ta k'a jateminɛ peut-être que Kidal ni Tawudeni ni Menaka a bɛ se ka marcher yen nɔ mais Sikaso ni Kayi ni fɛngɛ c'est quasiment impossible parce que police nationale b'o yɔrɔ la walima an ka jamana taabolo la ni polisi tɛ yɔrɔ min gendarmerie de bɛ olu situation gérer o bɛ kɛ cogo di o an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamanaw kɔnɔna la an ka togoda ninnu na olu konasuguya ninnu tɛ marché ten kosɛbɛ donc fɛnw de don fɛn caman b'a kɔnɔ hali ni Mali yɛrɛ jɛnna n'a ye u lawaleyali ka gɛlɛn kojugu donc ninnu sanni feere fɛnɛ de don kuma dɔw la peut-être que u fɛnɛ bɛ enjeux la yɛlɛ mais u yɛrɛ b'a dɔn techniquement nin fɛn a réélectrique ka fisa a kɛlen nin cogoya la san 6 a ma se ka bouger mun kan ka kɛ donc an b'o niveau an b'a jigiya ka fɔ CNT ma u n'u seko n'u damayira bɛ kɛ walasa fɛn min accord a relecture a ka se ka maintenir cogoya min na o bɛ dansigi bi jɛmukan na kumakan laban
ka foli di nga groupe WhatsApp mɔgɔw ma 767 an jɛɲɔgɔnbaw don an b'u fo an bɛ jɛ ka optique mɔgɔw fo Jibi n'a ka jama Moriba a ka fara Herman Jije ninnu bɛɛ bɛ jɛ ka optique la an bɛ u fo ka Jibi yɛrɛ fo kosɛbɛ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma groupe WhatsApp mɔgɔw Bagayogo Tijani Tunkara ka fara Moribo Sumare ani Nantume Nyantawo an b'u bɛɛ fo an bɛ commandant Fode Kana fo ka Buya Keita fo yan fo Segu ka Mama Deno fo yan fo Segu Fanta Tumota i ka yamaruya kɔnɔ Isaka wa k'i yɛrɛ fo i ka don ɲinini ani walawalali la ɲɛma ayiwa Fana Tumota ne kɔni ne bi an ka ɲɛmakɔrɔ fo n'o bi Alfuseni Sidibe ko fɔ directeur kɔrɔ directeur kɔrɔ de don aya basi tɛ ka wale ɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛ nin waati n'a sɔgɔlen don an na siga fosi t'a la an b'a fo foya fo ATT-Bugu 700 logement na ni sanga kɔnɔna la an bɛ Bakari Banbera fo ale bɛ san maison d'arrêt la a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di u ma Alassane Camara ale ye bijoutier artisanat ko ani sɔgɔma Adama Diallo an ma ɲin'a kɔ ni sanga kɔnɔna la a kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bi renouveau matin an b'a datugu yan yɔrɔ la Adel Samake ale ka labanw sabatira ka ban sɔɔni dɔrɔn ale bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka tile yɛrɛ